Ngache. Setane son wari be mɔgɔ caman bolo. Ala son wari tɛ mɔgɔ caman bolo. Caman kan fɔ dabila. Tɔgɔ di ta? Donc ne bɛ taa mangi la n bɛ taa n ka wari di n bɛ n ka manibaya kɛ mangi la donc i b'a fɛ k'o kuma de taa k'o kɛ dɔnkili ye cɛ i tɛ hasidiya dabila n tɛ manamana ko la dɛ. Cɛ bɛɛ b'a dɔn go min yɔrɔ ji poti tɛ bɛɛ b'o dɔn. Ça fait i kan bɛ ne de ma donc ne ka n ka mangi la taga bila kama cɛ n ka cɛ i tɛ manamana kan fɔ dɛ sinon n bɛ don i la dɛ. O ye mɔgɔ sugu ye. A ye sabali. E ko i ka mankan na. A ye sabali sa. N'a ka mɛn ne de ma ne kɔrɔmatigɛ dɔnkili jɔ sala i bali mɔgɔ dɔ quoi i bali mɔgɔ dɔ kelen ma an ma ɲɛ énergie quoi a ye sabali quoi kɔrɔbɔrɔ mana kan fɔ da a ye sabali sa a kana kɛlɛ mais ale bɛ se ka ne kɔrɔmatigɛ jama la tugun tiɲɛ a jɔ t'a la quoi a jɔ t'a la est-ce que ne ye yan kuma yan non a jɔ t'a la ne bɛ taa mais kɛlɛ ma ɲɛ énergie quoi kɛlɛ ma ɲɛ tugun voilà a bɛ comme a ka baara da ye n'o de don kangari da ye patron e fana jɔ t'a la dɛ yala i ka kuma cogo ma ɲɛ quoi problème t'a la n y'a faamu voilà patron Dondo i b'i sigi k'i miiri